Bakar Traoré beti ne amena kuma so kono kosobe nandana kuna funu chamamba kosobe lube ambulo koro Bakar Traoré beti donga jan asebalite wallahi ndogo koroto ko jugu o de binna ni gwajoy ndogo menye away kado nyei wati do kuyi ibinna ibi ka tiatri ni ta ibuke ndogo ibi kla ibi ta kosokoso ma wera beni ko wallahi yena tigere abu de ko usira tigela ambe do de ke masa Allah Ta'ala amba deli ni wati mi away kado awun tabisi akasoro ambisira nyumanga ndogo minyi away kado bomano ukuti mashi siguta balite suratigala ni yejete mineke baye ka fo sebe amba lita nouvelle horizon makembe akono minyi tuguna atrori alide kumambe tuguna away kado akumana feminga somaina ambe away kado kuno funi damine ni minyi ndogo away kado kibaria inte kibaria dumai abu minyi away kado jamana dinguma badobe minyi away kado jika bere sirama aya badebe walu ay kado akera setu fini akuni jetemeneke ibay ka fo minya ay kado transition mo ko lu ko ni ninche imbali akase kata yere furake ay kado jamana koka anga premier ministre koro mimbe na be sumuilu bube maiga na bo kofo ala ka wele ay kado osira ama akuni jetemene ule ka umbora minya ay kado kangarda kan ulu charla fambe fe wele da ukera sumuilu yere ka demba ya fe betemene ngoka boy minya ka parti ya ay kado ndoko ko luye wele dake parti minu be no ya jenyogo ye ulu fana wele ke jenyogo femfem be away kado ulu be kulila tumelu bwe maiga ka avokowi ndoko kado ka foko ulu fana ukuleka obora be itafo wallahi nyini kunte dore minya away kado jamana maraba minu be no ye transition moyi uka laje chuko bela jelena ninche ina be premier ministre koro kufo kado maliba ngonna na no ye sumelu bwe maiga away kado na mine na ka datu ka bi wati jambo kabiri jedi do o kalo klimuga ani woro no be na utkoluma san 2021 yalsa abisikata jamana ko kan chuko min kata away kado ifurake gauna tabe ndo jamana marabo away kado ku mason chuko shila azirike ba ko ako kuma na saminya away kado hada madiu ngere ne yala malion kikado dusuma kashile de kibaria soro kunu do kalo klimuga anikile san 2022 ajira ka fo mamimbe ni away kado do ba wele ko le tigre sumelu buwe maiga ndo kado ka fo SBM away kado ayinyeto awi wallahi azirike ba ko ako away kado yelmo intérêt de be mbisi ka keso wi sumelu buwe maiga yalsa minya away kado akana seka kuma yal minyi nyei okana seka away kado dakeneka akwa mana ke chugo sumelu buwe maiga away kado mami ngundu akumbe danger de mor la kuyi sabu away kado minyi akabana away kado akunjugera kosobe ka damene doni mina aminena sambi doni mina ko bi ni ejete mineke wati be away kado akakoko ni abigeladi zamin be no be away kado transition guna be colonel Ashimi Goita kufo wele dakera ka nyeshama yalsa abiseka ko numbela jele gania jetimine akoko ni agelaledu akonga minye baba Musa Traoré general Musa abit nyeso fokata se asa labama akoni ahakli kunwashi ledu ni saya minye oyemurbo kita away kado kasaye okuma anga haklito oluke chula ni secrétaire général yeno be away kado parti retola no isa jaray away kado conférence de presse do keneka ale ni kuma kay mboka bi ngatarata do marsikolo kle folo away kado san 2022 madame Maiga Binta away kado yatasai ale sumulu bwe Maiga yere away kado ofurumuso fana kunye sebe away kado oyochi ajira ka fo monsieur le président wana nyama minya away kado sumelu boy be tabulo minga ikobi misaya anibalo abu deni nywanje mbanyi ni ife so dewu yere bekama ika laje minye sumelu ika tui abise kata away kado ire furake chugumi bajiri la fana ka fo nere benjo away kado ajorola mimbise ka tu away kado natara nikene okera sumelu abise kika na chugumi sabu mate mimba fo kwa abibuli akikado ka fo jigi be kundambe away kado mbinye jamana nyama no be Ashimi kofo aleka away kado decision dikam mimbise ka to furakeli away kado bisika kitake chugumi ako jamanai amba mingono nana hadama de ka hake anni akasariya mi amana gela chugo o yefemino no lukanga away kado labuli ga ndo ambe balika bo mungalama ntenendo marsikalo klimuga anikile san 2022 ako minye kibara jugo acharila ko fandani nani befe minye madam Binta yatasai ale yereyi away kado sebeni mingono nana ayabla away kado akapaji sanfa ako away kado alaba ku yafa ako kado ninchen ka datukuletu away kado apikti furake way kado ka fo mamindo kilo muga ani wolonvla ndoko kikado ode koni bora ala akoni jate meneke juma do kalo kile nani
n'o ye Marsikalo ye san 2022 jɛkulu dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko collectif des avocats n'o ye awayika dɔ avocat ye minnu jɛlen don ka fara nin ko in bɛɛ lajɛlen kan halisa Sumelu Boye Mayiga ka se k'a lafasa olu kɔni y'a ɲini sariyaw bɛ cogo min ani hakilinaw minnu don fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ ka kɛ yalisa min ye Sumelu ye a bɛ se ka bɔ cogo min awayika dɔ ni ka taa furakɛ utikalo tile 26 san 2021 ni hakili b'a la min ye awayika dɔ Sumelu yɛrɛ minɛna cogo min a k'a datugu sariya sun dɔ bɛ yen awayika dɔ olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kumani bɛ nin ko in kan sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a man ka minɛ o cogo in na minisiri kɔrɔ don Haute de justice ani awayika dɔ a ɲɔgɔnna caman olu kan ka se ka baara in kɛ cogo min awayika dɔ k'a ma tɛmɛ o sira fɛ sariya dɔnbaw caman bɛ yen minnu kɔni awayika dɔ ni lagosi minnu y'o fɔ n tɔgɔ Sumelu y'i to la sa min ye bisibasa kɔnɔna na décembre kalo tile 15 san 2021 min ye awayika dɔ Sumelu Boye Mayiga a nana ka na bana in kɔnɔna na u y'a cɛ ka taa n'a ye clinique la min bɛ clinique Pasteur min b'o ko fɔ a jirala k'a fɔ sa spécialiste ko Boye Mayiga fɛɛrɛ de kun kan ka kɛ cogo bɛɛ la ka se k'a lata awayika dɔ k'a bɔ jamana in kɔnɔna na a ko n'i y'a jateminɛ adamadenya hakɛ ani sariyaw bɛɛ kumana awayika dɔ nin ko in kan min ye conseil des droits de l'homme olu ka ko kɔnɔna na Genève awayika dɔ o ye min fɔ nin ko in kan awayika dɔ o bɛɛ lajɛlen dɔnnen don sabu o cɛ in nalen n'o bɛ awayika dɔ Alioune Tine n'a b'o ko fɔ ale fana dara bɔ Sumelu ye awayika dɔ a taalen a ye kuma caman fɔ ani hakilina caman a y'olu di nka nin ko in bɛ cogo min na bi premier ministre n'o ye awayika dɔ kɔrɔlen n'a bɛ Sumelu Boye Mayiga ko fɔ a ma se ka taa cogo si la yalisa min ye fura min bɛ yen n'a kun mago b'o la a bɛ se k'o lasɔrɔ cogo min nka kunun tɛnɛn don kalo tile 21 fasiri kɛba n'o ye Tuguna Atraoré maaw k'u hakili to a la Nouvel Horizon ka fasiri don ale de ye nin bɛɛ sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ kibaruya jugu o carila kunun awayika dɔ ka da jamanadenw tulo kan a y'a jira k'a fɔ min ye awayika dɔ Sumelu Boye Mayiga awayika dɔ a ye diɲɛ to anw ye nɔgɔ belebelew caman bɛ yen minnu kɔni awayika dɔ a ma gɛlɛ cogo cogo a laban ye fɛn min ye o de ye saya in ye nɔgɔdon ka jan a sebali tɛ nka Sumelu Boye Mayiga belebele in le tigre nɔgɔ a taar'i da ala ka hinɛ la ala k'a dayɔrɔ nɛma ala k'a fara silamɛsiw kan Tuguna Atraoré Nouvel Horizon y'u ka fasiri ye u ka bidon bɔli i bonya b'a la Marma ga nyama bonya ajaranye ne Nouvel Horizon bla indépendant ne ba ale ta ka gerena nyama ali ni ye san bakelen balo duguma ko le sanfɛ abli kuna ka fɔ ko dondo mu ye masa inga wule abesima mu ye kiraw temana jamana en kono la olu koni sayama tu sayatara no olu ye nyuma chama temana jamana en kono nyama sayatara ne ni bela jile uye ye jamana nyama chama temana jamana en kono nyama sayatara ne ni bela jile amejiga dugore ke ni masa ina ka wule bisama domuna o ka soro amaga sira klinika nye indépendant Mohamed Aïdara Chérifike akumara ibora ki dado korofo muna san no be Sumelu Boye Mayiga le tigre no ba le ka fatulu no bo okofo ibena e ka fo wati muna ne fatulu kuna foni na agensera kunu munye parti politique do ko nimbe olu ka dusuma ka chika ira kosobe fo ka ta fara munye Niger jamana masaka ka no be Mohamed Bassoum kofo nyama afena yi fela taf kofo ani parti politique mbe nanga mako PSDA no onyama ye Ismail Sakoye nyama ale kumara jama Iber Koulibaly no ye RP nyama ye nyama olu bela jelen kumara yo jelakili ninga abulden ngoni ka nyashi munya an marabaw ma ayira ka fɔ ko an marabaw no be autorité de la transition ko fɔ ko ma wara na toni koyi nyama ko olu nodu fatriba ka fɔla mu Mohamed Jaray ako wati munna ne Sumelu Boye Mayiga le tigre ale fatuli koni ko akuna foni jensera akara sababu ye mu ye bololo sira na be réseaux sociaux ko fɔ nyama ko o sebe koro nyaga ibena ye ka fɔ ko mu ye Sumelu Boye Mayiga anga sigan ko doni akoni yakli bala mu ye utikalo kilo muga ani fla sam bafla ani sam muga ani kele mu ye Sumelu Boye Mayiga SBM akunwele la mu ye kuna fondi kele so dola o kenen ka ko mu ye Sumelu Boye Mayiga korofo do bora adakono korofo mu ne amaka ni sababa o mata no fe korofo nu ne fen jumeni ni akli bala mu ye marama fen fokata fara mu ye do finunka o babu mu na kumbe senaf ka fora ka foka ka sangadi an wala kana ba ma fokata fara mu ye avion présidentiel ga no be laji burama ka panguru okofo Sumelu Boye Mayiga ayini ngara ni babu ina Sumelu Boye Mayiga e jabilike adoni gama ya ira ka fo ko ni ko mun flene no be armée ga marama fon ko fo fokata fara mu ye finunka ani mu ye avion présidentiel ko ni ko datugura kiri buna kun kere ka ko amena ko ko ka datugura PPP ko akela jakuma boye o siratikere la ka be Sumelu Boye Mayiga nyama ayo korofo info be na ka fo ko mamu no be cour suprême nyama ya la bi no e procureur général Mamadou Timo e fla ay Sumelu Boye Mayiga aya jabi
ya ira ka fɔ ko mun ye ka fɔ ko dossier ndatugura wa nyama kibina ka fɔ ko dossier ko ma datugude mun ye Mamadou Timbo ya ira ka fɔ ko dossier ko bina dayɛlɛ kura ye wa Mamadou be ka fɔ ko bolodongoni sini nu ila ki sigina ka fɔ ko dona na tawla ina ti ta ka taa ɲɛfɔ kiri buna kun kɛnɛ kan matriba ka fɔ la o ma tɛmɛ mun ye tile fila kan i bɛ na ko alamisa don dɔ bɛnna utikalo tile 26 ma san 2000 ani san 21 mun ye Sumeli Bube Mayiga a welela kiri buna kun kɛnɛ kan Sumeli Bube Mayiga a taara datugu kasobonba o kɔnɔ la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na mun ye Sumeli Bube Mayiga a ye kalo caman kɛ kasobon o kɔnɔ la waati caman maa kɔni y'a yira k'a fɔ ko Sumeli Bube Mayiga a bɛ taabolo min na kasobon kɔnɔ la ye ko taabolo ɲuman tɛ a ka avocat ye kulekan bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa fara mun ye a furumuso yɛrɛ ka o fana kulekan bɔ fan bɛɛ lajɛlen o fɛ Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye Sumeli Bube Mayiga n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sisanji bɛ ti jɔ san 67 o la hali n'o y'a sɔrɔ ko Sumeli Bube Mayiga waati mun na a tun bɛ kasobon kɔnɔ k'a tun tɛ maracogo ɲuman na mun ye an marabaaw ye sa n'o bɛ autorité de transition ko fɔ olu y'a ye k'a fɔ ko Sumeli Bube Mayiga a mangɛnɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛra a bɛ se ka taa furakɛ clinique Pasteur la cogo min na Fatigiba ka fɔ la a ko kɔni gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara nka fɛn mun bɛ yen ne Sumeli Bube Mayiga ale fatulen mun filɛ nin ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye parti politique dɔw bɛ yen fo ka taa fara mun ye Niger masakɛ kan n'o bɛ Mohamed Bazoum ko fɔ ɲɛma u ye kɔrɔfɔ kɔni fɔ kɔrɔfɔ min n'a bɛ maanifin kɔni k'i gɛn kamana gana ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka na mun ye Niger masakɛ yɔrɔ fɔlɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye Mohamed Bazoum a y'a yira k'a fɔ ko nin saya mun na a kɛlen filɛ nin ye Sumeli Bube Mayiga salen mun filɛ nin ye siga t'a la ko a fara de koyi ko Sumeli Bube Mayiga fara cogo mun na ko mun ye an ka jamana masakɛ kɔrɔ ye n'o bɛ Modibo Keita ko fɔ k'o fana fatura ten 1977 nin cogoya de la nin baabu ko a bɔra mun ye Niger masakɛ da kɔnɔ n'o de ye Mohamed Bazoum ye o bɔra kɔfɛ i bɛ na k'a fɔ ko mun ye Ismaël Sakɔ ale ye parti mun bɛ n'an ka ma ko PSDA ɲɛma ale fana kumara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye Sumeli Bube Mayiga ye k'a kun kan ka bila a ka hakɛ kɔnɔna la wa ko Sumeli Bube Mayiga kun kan ka to yen nin ko ninnu tiɲɛ n'a nkalon ko a bɛ se ka dɔn cogo min na o nka ko Sumeli Bube Mayiga ko a dangalera ka o bɛɛ lajɛlen jɛra a la ko Sumeli Bube Mayiga ko politique kasoden de don ko Sumeli Bube Mayiga ko siga t'a la ko baara mun filɛ k'a sɔrɔ ɲɛma ko maa wɛrɛ nɔ tɛ koyi ko an marabaaw nɔ don Jama Ibar Kulubali ale fana y'a yira k'a fɔ ko mun ye Sumeli Bube Mayiga ko a ko kɔni ko a banna pewu ko Sumeli ko ɲɛma ko nin y'a bannen pewu k'olu kun sigilen don ka mɛnni kɛ ka hakili jagabɔ mun ye u ye welekan mun labɔ ka ɲɛsin an ka faamaw ma k'u hakilila ko faamaw bɛna jaabili kɛ Jama Ibar Kulubali y'a yira k'a fɔ ko mɛ ko faamaw ko ma jaabili kɛ ko mun ye maajugu mun ye Sumeli Bube Mayiga ko k'a to yen a ka faatu nin cogoya kɔni ko o la tan kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Mohamed Aidara Cherifikɛ Mari Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika n dɔgɔ hali bi an bɛ taa ni fasiri ye n'an bɛ taa an bɛ se Mali kɛr awɔ i k'a dɔn ale y'an signalé a jo don micro tɔ kelen an k'u ɲinan bɛɛ k'o di Bouakari ma nka nin waati in na ne ma fili sɔn awɔ i k'a dɔn a ka ɲi donc an bɛ taa Igreki Dunbiya hali bi ale ka fasiri don min ye SBM awɔ i k'a dɔn ale ka awɔ i k'a dɔn sayako hali bi o bɛ sen na donc ni nin ko in kɛra minnu kun b'a fɛ minnu kun t'a fɛ bɛɛ b'i ta ɲɛfɔ o de siratigɛ la min ye awɔ i k'a dɔn an y'a ye k'a fɔ communiqué dɔ o bɔra ka bin communiqué min bɔra awɔ i k'a dɔn cadre fan fɛ n'a bɛ cadre d'échange des partis et regroupement politique a b'olu kofɔ olu ko ko nin ko in kɔni k'a ti bila ten dɛ ko fɔ enquête ka dayɛlɛ enquête min bɛna se k'a yira Sumeli Bube Mayiga a bɔnɛna a ni na cogo min awɔ i k'a dɔn a taara cogo min min ye awɔ i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ limanaw fɛ anw ta ti maa ko ye dɛ anw ta ye kunnafoni di kuma kunnafoni tɔw bi yan n'aw ko ni maa min kɔrɔtɔlen don o ka yafa an ma dɛ anw ka taabolo ani taabolo wɛrɛ tɛ kelen dɛ fatigi ye min fɔ a ka an b'olu fɔ o ye diyagoya ye an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni baabu ye o kuma Sumeli Bube Mayiga min ye communiqué o bɔra ka bi bolokɔnɔ ni awɔ i k'a dɔn kadiri maaw olu y'o si awɔ i k'a dɔn maa min bɛ yen n'o bɛ awɔ i k'a dɔn jamana marabaaw ko fɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ min ye cɛ tɛ muso tɛ awɔ i k'a dɔn ko jamana marabaaw k'olu de nɔ don communiqué in kɔni y'a jira k'a fɔ premier ministre a sara k'a to awɔ i k'a dɔn kaso in de la o kumana a sara cogoya la cogoya min n'a bɛ kun wasi ani ɲamili n'a b'o se awɔ i k'a dɔn maa caman ma a ko nin ko in ko wulikajɔ ani cɛsiriw ka kɛ lumière n'o ye yelen u ka awɔ i k'a dɔn don nin ko in na o kɛnɛ kelen kan min ye awɔ i k'a dɔn premier ministre kɔrɔ min fana tun bɛ anw kunna n'o ye Bubu Sise ale fana ko ko awɔ i k'a dɔn nisɔngoya belebele k'olu kɔni ye kibaruya mɛn n'o bɛ Sumeli Bube Mayiga n'o k'o ka saya awɔ i k'a dɔn n'o b'o ko fɔ min ye SN Bolt Bubu Sise a fana ye dɔ fɔ koyi a y'a jira k'a fɔ nin waati gɛlɛn in na k'a bɛ foli ani tanuni lase u ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Sidiki Jabate a fana ye duwawu kɛ awɔ i k'a dɔn o cogo kelen na Alasani Daramani Ouattara Kɔnɔwarikaw ka ɲɛma a fana y'a jira k'a fɔ ale dɔgɔkɛ n'o bɛ Sumeli Bube Mayiga ko fɔ k'ale awɔ i k'a dɔn ka kuma o ka saya ko o mɛn Dabalibanko ani Makari ko k'a
fara bi do ke anan kerefe ma bela jeli ala ka hinala ala ka daro ne ko ni nguye fasuru anye minu fara nyuanga mimbe SBM mimba ka saya ko mimbo fo way kado jamana ngonna na anga ko do laje saya no kera ndo ko be bani ni fenfle no kumana ni bunya majigi femimbe no kadri mawdu ko fuka laje ka sekelu dabo ko inga se ka nyedo o temene ngo ka boy ma mi nyere be umin te kulun kuna ate kulun jula ko nyere ta nyesira la no ya way kado Niger president ale de wulila ka ko nyere ale min fo koina a tiere la akasebe wallahi basi fere bi se ka plenty do a contrôle la halu ka plenty do ite sanala bi lebu wallahi halu ka plenty do a contrôle la basi ale ni yere ko ni ne ko fo ifam ya ka kula no vraiment abedina la de wa aywa ambi do okay vraiment sumelu buwe mbayga way ka do ala ka daro nema ala ka fara islam shuka abe min fo maliyoyi anga je ka kekelenyi anga fara nyuanga anga do dakelen fe anga bo dakelen fe minya ala ya ka ketake anga na way ka do abo ala tayna ala minge o kany anga ala imbarka kuma minye la gushi minye way ka do nyomburuja toro wallahi mashit seki rebla ala inola abada nale ko mashit seki rebla ala ino ni ala ngo mimbike wati mi abiko wati ala de ala tige sumelu kana bo kata jamana koka ala de ya da bola ka fo sumelu bo mega abitoni njugo inde o kado detention minela minelembe to ni njugo inde la donc no kera nangwa nyesi la mewi ndo asubuna law wan nimal wakilu anga di alamade abana wa ala inde ba ko be jala wallahi nane de munke ati sakala mingera sababu yi fo min ya latige ala inde ba don abana anga di ala ima anga do okay ala ka dawro nema aye shweni kewo ala aye bingani kewo ala aye ko bani ni wodi ya bani ni ko bani ni pe min bi kuma na ibita wallahi ne min be ki la min ne bita sikatala de min be ka awun lamme ibita billahi ibita sikatala wa no kera wa ya bani pe ndogo ne je mai wallahi jembe abe ma abannegendi wallahi jembe ma marasa ala ka hinala ambi ala ka hinala ami bismillah ya rabbi ama nyama ambeta amma ira kanumbo la ka foko ali biku sogole menura fm ni la ni kononto ani nani tomi murumuru duru la sili obeka ka bo jela korji kunyumani wordala ni ko durusira 76 33 43 03 nyama ayem blanga nga jela siri iba soro ibi inyumbulo mu sodde baba ko nebe bone aye el aji mamadou gaba akumara ako ali bi ka nyasi mu transition kuntala janyaka ko kuma na ko mu sedawe note Badama MTM Megamifo, les autorités maliennes doivent prendre les responsabilités face au président du Niger. Voilà. Vraiment. Sinon, Abeka Kemolé, Niger président Mbeka la Jabani Kosugu Beneta. Vraiment. Bon, habitande. Ambanga Duskashina Anga Kula. Mumbi Panki Dadu, Fanana Tuni, Kokata qualifié d'assassinat. C'est grave. Wallahi abasi ko laje mati femvo la mati Niger ambassadeur tu wele ati femvo la foi ti fola Niger président era tu wele e Macron kumulo do ikuna o ikungo de e ba twendi abana bismillah ngata ameta munye elaji Mamadou Gaba akoko kumana mu suba tonye no besida okofo nyama ku kumana ubefuga furugu de wuli jamana yinkono wa ubefuga malidu yere damade ka ambla nyakona wa munye elaji Mamadou Gaba ayi ningali to meninga asigi elaji Mamadou Gaba ayi ila ka foko mu yesiro mako achide mun ko nimbe no Goodluck Jonathan nyama ibe na ka foko ayeta nga segi chamanke anga jamana okona la kuyi nga segi nunu ku ngude dore munye wati kerengere ne bisika fo kala tabeke wati muna transition yere akuntala bisika cheka be wati ma fatiri baka fola ali no ya soro ni jekulu no be sida okofo ukele meka bolo ngoni koni kanshi an marabawla kayira ka foko olude koni ngani ya jelenti ame domina kompi kube faga me fangaina ko de kama kubuga wati jandi ka foko ubuna to fangaina ka be o wati ma fatiri baka fola ako femu yere no be manifin kama na gambi ibe na ka foko munye sanction munna taleme ka anwa jamana segere ibe na ka foko munye kureta kwa be jamana woro konna la kwe una o sanction ka amata ko o jamana ku o segere o ni ngali chama malido muga munku uyira la bi patriba ka fola akoni e ko njate mena kalaje ibe na ka foko muye sirawe wati sira ko ni ngali to min ko akasigu ukoro ko kuma ko mo ko be fe juman na maliko ina ko mali ube fe munye jamana ko do ira ka furugu nyon ko de wa kunya shi fanga ma wa ko kuma na ko sirawo ma ngani yayi wa wode no fe ka fola wode no fe de
fatriba ka fola akoni ye ko njatemina kala je ela ndamina foka na bla bila ibena ka foko munya anga autorité nyama uye wuli ka jocha monike wala samunye foka be obiseka na oni sira won mauni nyonchela olatugo muna fatriba ka fola akoni aklibala wati muna acide national de la référence au baro kera ngara ka foko mu transition akuntala je yabe damina kalo woro ni kata bla sandurula nyama ibena ka foko okorofo info munya sira mau o ma be o matugo shila onata be munya anga jamana fama no be ashim kutanaga chodon ko fo yo wuli ka joko bla senga se dawo aina anga sige anga kuma sanduru muno ofora aina kame na dowra ko obala fatriba ka fola na manya ka foko sanduru muno okunfora gurlo jonathan aina laba munga on fe jamana ko nala ibena ka foko munya anga jamana fama no be ashim kuta ko fo o ira de wole ka bla makoy ko sabuga munya gelamu na be jamana ko donga bi ashim mega mirna tan aklinata mumbala o de gelame sega bo jamana ko donga ntumuna fatriba ka fola akoko ode kum kama munya ashum kota aye wole bla munya sida mama ka ferani dabalike ku ka chide no be gurlo jonathan ko fo ka bla kana bamako siga baro obeseka ke anan nyoto to muna wati biseka fo kala tabe ke to muna fatriba ka fola ako wati muna munya masikalo kleta ani kononto nekana black le mungwana ibana ka fo ko munya gurlo jonathan aye kleta make ango jamana ko na la tama muna aye nyenwe president nyenwe no be ashum kota ko fo nyenwanye wiklo ula fatriba ka fola ako muye nywanye ko okera ashim kota ayayira muye gurlo jonathan na rani songo ni kuntala jaya ko kalo bisaba ani wo ashim kota anara ye alibi okorofo munafla go foni oto gurlo jonathan fara ko muye ashim kota ako amana gela tuko tuko alebe fe muye jamana ko kalafia ako gurlo jonathan muye nyaka kalo muga anu nani fasiriba ka fola ako muye okala mugam nani mu frano fra gurla jonathan nyama ibe na ka foko fana maka fa kulekwe ashim ko ta ko yale dai walai kalo mugandari abana fasiriba ka fola ako wati sira ko machama amunum be ka fonu akli juru charle no kosobe olu be ka sira ko tabule njatemna ka laje o sira o kunjumu be fanjuma na malikola mo be faka fanjuma na ka jamana kono o wati sira ko me sira mau ku ko fo mau yana ona ta ko me ashim ko ta na ka chedo nyama ku ye wuli ka do chama ne ke wala samu ye foka be obiseka na ani sira no machira nyoko chira to ko nga mu nya nyame ni na nyama o te badeni na foni flani anya sama ka bo mu nya so de ba mako alikono elaji mamadu gaba ale kalim kala tike marma ga nyama ibunya obala ndo babu ye minjira onda minye fasiru ya fasu ko maina sede wo kan limin na kera jamana ngonna ndo nana ni kangilin pew minye o kado ni yaye uni jamana famo mo bengula anga kudo fana angu tije fo nyo sede wo ube malion din nofe wa tari ube mun nofe ko fana fo anye no ya suru bi fe ka awundi kam maliko ke c'est tout c'est fini ko fana nyefo anyi note dokera tiza glok jonathan ayen nali minge jamana ngondana haklina ni mirna weraw du kumbala menteni shi sabu ni ko kibina ini maka kuma ka bengula tani ka sigi ebu ko ke abike sobuye malion yere ba foko ambe toro mina ambi la jaba mina o mi yesede wo be na ka sigu be giri anga jamana nyama nofe anga jamana nyama banedu ni mbede ka fundeni wuli malien do ni nywanje no te kibara mindira jele du ko lega sedu de sede wo na ni kangilin podi hali kale toni worote fasiri ke ba wuya jira ka fo sede wo na ni kalotani fladi 12 mois wa o dama o de kuma 12 mois à prendre ou à laisser wa moye ashim ne wole fene blauma voilà donc ashim wele min bluma kanade unana nuka 12 mois di valisi kono à prendre ou à laisser la haula ya fumia fami damene na kalo bisa wani woro la kana kalo mbuga ani konodola kana kalo mbuga ani nani samvla ya se ko ka do samvu sababu nyini au jeranu ayoke do be direct ka do luka kula au keleme ka malide ta ko ke ya fumia bala burusheti o bawo tika kono ni wati mi au kondana drobe kelen zamala ko nyimi abijini ka bana wallahi subanu wallahi ni rehere ala busarao kalo mbuga ni nani nu sono do nu maso ayu toyi ko malaka aka kalo mugani nani atita kan shito enti fly ko nambi tambe kata ni ye mori mun mangame ko je kawuli atita ki ni ka wallahi dongo do sede wo tanika sigi o be tanika sigi na nimbe kundi do wore ka to tiense jamana maraboma jamana de do be minum vana ta famu vraiment sede wo ko ni ya seke o be tanika sigi na o malion yere di do kasoro aw be na ulu nyebe fengele mina ko election abana election dron an dunya to la folo
ayale na nyeba la ke fendo be anyo de fana fo nyugo yo election ti sika keni rom la kana onyema ndo ambita minya aweka do maimuna dumia ale ka fasiri obe ambulo koro minya aweka do maimuna akumambe minya tension belebele aweka do okoni mali ani français maimuna akumambe aweka do otajo ingangwe e kado ka fo minye ni ngo bela jile na mimbe no be aweka do français ka bara la bi no ba wele ko 3e colonne aweka do o diriger lembe ma mi vebe o de basumye be aweka do Niger nyama kufo Mohamed Bassoum akajugo ya na katabolo jugo ya awili mbo fe bide ndoko minye maimuna dumbia ayajira ka fo minye Al Jazeera yabara mimbe mi Mohamed Bassoum ayenyi ngali tengwa la yu jabi minye Niger president Mohamed Bassoum ayajira ka fo ko niye ko indaka laje terroriste hake mimbe ni aweka do ofara aweka do koronvela fe sahel ko fe kale ko ni ba fo minye barkani faye aweka do bara minge ka fo ko aweka do barkan ka bara kwa ma ereside wa ay ko ni mami yo fo ki galotike ko barkan ka bara ko succès ko danyere ko ni succès te fly ko barkan ka bara away karo ka kera succès Bassoum fadir ka ba ko Bassoum ndogo dona na tawla wuli chugo o laba mi songa jugo ya sabu nanzara ko politique tabulu ani nanzara ko kechugo Mohamed Bassoum abi na fo ato donde fadir ka ba ko akoni jete mineke ibari ka fo minye ninja isika fo itala Élysée français luka kwa ka nanjini ka dunu ngoro kungolo ode ninche yena be Mohamed Bassoum na bo ko fo sabu minye away kado Mohamed Bassoum ay kamanyi ngali kede na kuye nyini ngali ke abifili jugu minna ani abeka bla away kado akarfe maula kada français mingama na kuye nyini ngali ke ateninge sabu minye Ibrahim Boubacar Keita na zara wiye min daka amanyi ngali ke orok marke Christian Kabore uyo bo fenetrini fe chugomi amanyi ngali ke na kuye nyini ngali ke abekuma fenfen na anabe woti fenfen Bassoum ti soro ashila jon bi wuli bi ka fon na zara ko jekulu mimbe no yu ka keleke bolo barkan ko fo mingumbe away kado sahel kingolo ni an yere ko ku kata ka boy jon be wuli bi ka fo ko away kado lu e minge anu ka bara minge ko nyela ikado Mohamed Bassoum ni mo le be segifa mabulo Mohamed Bassoum ya ke atakera bulo furui sabu ni aje temine Mohamed nyingali ingera ay jabi mindi Bassoum ye jabi mindi ako ka fo barkan eshuera wa sahel kungofe ko abada ko makede ko barkan na pas échoué au Sahel ito mangote ntomate Mohamed Mahamadou abekele ekme munge derga somaina Mohamed Mahamadou abekele ayi nintem ntomaye ayi kana ko nyami ndogo Mohamed Mahamadou bekele o nego mundela ala yere da yati nywa kine mamulani Mohamed Mahamadou ay ko ngo ashimiye ne to ma yo gushika bonda si ja keni kela bisingo tako norona ay ni to bekele Mohamed Mahamadou abekele o ay ntomate ninten to ma yanti kile ante sira kile rebe neche ni e Bassoum di burke ka akaslame fendro ka jabu akaslame we Mohamed Tukwala non te Bassoum yire ma be ngo chudo wa ndo minye Mohamed Bassoum ako ka fo barkan eshuera di ay ko makede ale yere ko ni nyebala chukumi ani anto nyebala chukumi kelunde ako so bu minye barkani terroriste dama mimbe nu yo fa ko ati konde ka ba ako ni jate mineke ba he ka fo minye away ka do barkan terroriste ba terroriste bafla ani keme shegi kado ka fo ku yo beke c'est tout c'est fini o terroriste la akeme ka sebe ko drug del be ala o minye away kado patron akimi tola Abu Walid Al-Sharawi ko fona be ala dishi ba chama be minum be away kado terroriste ko fo ko France yu befa Mohamed Bassoum yere ka fo me chukula de minye away kado ni yaye an be ka baga barkan ma do wala te ko an yere ka chedo no ye salik mo yere surasui ulu de ko ni deseledu sabu away kado no lu kumbise kula no kumbise ku chesiri mimbe ka da away kado barkan ka ani barkan ni bara minge ikaro ka fo ko ant na wuli ka joke ka fo kambina barkan ta toma barkan tie parce que ba ko ako Mohamed Bassoum abeni ngo minuta ni ani ni hakina ni wuli ka jo minuta ka nyeshi anga ba malibama Mohamed Bassoum hakila ka fo ko ale joni ni wati be wala ushu mana dabo abe anga ba maliba abo de la gushi yelma Mohamed Bassoum anganga away ka do afona de wa Mohamed Bassoum anganga haramu de wa Mohamed Bassoum anganga neni de wa amana ke chuko Mohamed Bassoum abeni hakila ni mirna minuta abu nyeshi malibai ma kunjime na parce que bako ako nous disons simplement qu'il faut le pardonner kanga ya fama
ko ka so kɛ Basum bɛ min fɔ k'a to dɔn koyi fɛn kelen min n'o jɛlen don Mohamed Basum a bɛ ka taabolo min kɛ ko ni Nigerkaw donna Basum fɛ nin kulunjugu in kɔnɔna na fɛn b'u ɲimi min ka jugu Bama ye ko bɛ daw kan u ma sigi ni min o kuma n'u bɛ se kabiri sisan Niger a jamana den minnu bɛ yen an n'u bɛɛ ye kelen ye ko tan cɛ ba tan cɛ ba tan cɛ min ye an ni Niger an bɛ dumuni kɛ tasa kelen ne y'o de fɔ Niger bɔrɛ i ka maa ye ne bɔrɛ kan ko Niger ikuru ka mayane ayne Mohamed Basum wo kaga te ayne na mere amanti ha henda de nyama ngoy yele magulu kacha ay no me Niger kandia Niger kan zarma kandidu zarma ntendo ne wo kaga te amanti ha henda de nda warga be de war mo fenda Mohamed Basum warjina burawo wo kaga ta shiburi de akanya Niger ndam Mali ikuta fo akanya amena ne baka ci min do ci nyana man de sa amena sama bi Niger o te bamana kambe o ka don Niger ni Mali ne baka fo Niger ni Mali be ki o ka nyama baka tani sira mi o ku farati abana o mango fo ikango fo alors aya abetigimu Mohamed Basum voilà ale be bo munye portu wore fe Mohamed Basum kanti warjine bora ha ka aguga ti ashiburi wallahi amati a henna de Nderga ni temi me otoy ne te ka ziri ndey te ka kono shuto ka fiye ko ni bolo de kata ne be ka bil haki de fo Niger ka minu be no o kulo be na o ba do me ka ne ko ni bolo de kata ala ka ni sabo be sabu Mohamed Basum a fiye ndo la man de be ka tugo wallahi a dogoni wa a denfla onel makoro a fiye ndo la man de be ka tugo no fe o be ka gongli siga ko tugo min gana wa kembe ba fo ko tineni abi to panga purtila abi ti bintulu bi na dundo siga fo itala ala ka ni sabo be mamina dumbia ndo ni ya ka fasiri ikado ka fo soirée bongo ka bidon boli ibunya bala Nouvelle Horizon madama ga nyama ne ba ale sama ka gerna anga burama fode abana me wati be minye awai kado Ibrahim Tungara nya fiengo entrepreneur bado Tungara abe Paris ni wati na abana me amba foka walimando Tungara FM sanfe kani bara Nouvelle Horizon ne ba ale sama ka gerna ne mani e bolo me jubato ko la dai na ni ngalike dentigi oye fly sikatala munye mamu ko na ode toguna atrawole ako munye attribution de logements sociaux a foloko munna akunula jamana nkono wati temenuna ko munya enquête ko akobe tabolo jubene ka enquête munno odalela biso be zarma kamon c'est langue zarma biso ba men awa ale ba me awo voilà abana ba bala chawo kai bismillah Fatriba la fola ako munye ni sikandale munna awulla foloko munna awulla mu transition ko no be logement sociaux no ba afoloko ko fo ako iningali de betki ko munya enquête munno odalela kuna enquête ko adatugura de wa enquête ko aseben fro blala tiroir de kona ka daso wa munye toguna atrawle ay ningali tomi ka asigi so mara da munye toguna atrawle akoko adugulente machila ni sikandale munne ni yurugu kasa munna awulla transition moko na be attribution de logement sociaux nabo okofo nabe logements sociaux odili bara mununo okungolo dala na abo okofo fatriba ka fola ibe na ka fa ko munye ni yurugu munna akasa na awulla nyama akara sababu yemu transition ire wati dolla ninga aka fini ninga andogo doni o sabuke sanga ni wati bela dire na amba ire an ka fo na manya ka fo ko munye bozo bela dire mirna e kurunti ko nyumai nyama ko bozo kele mbala dogul ga frati o stratigare la ibe na ka fo ko ma do na logements sociaux insoro ma munune jamana Premier ministre da ka suru kosobe logements sociaux ibe na ka fo ko muya adira balmasira terisira kannya sira muya directeur national ko liu tasro ala ay jakul mumbe nanga mako mouvement 5 juin rassemblement des forces patriotiques na be M5RP ko fo e may be na ka fo ko olu ma do to soro akona la patiba ka fola ako muya ukumena muya jamana fama no be Hashim Kota ko ta fara muya sugal ko la maiga ka nyama ko o ka glugi ba ninga ashama ko nogo o strategie la ibe na ka fo ko munye colonel Hashim Kota wati muna ale colonel na kibarala aye tabale ninga gosu kosobe ako decision mun talen fleni afo ko ni sonu nun kadi manu numa bi temanu ko fa bi ko asoko ko abara peu c'est tout c'est fini patriba ka fola ako yani Hashim Kota ale ka kuma ibe na ka fo ko munye ministre no be Ibrahim Kamena ko fo ale ra mun ga baranya sino no chakede ma ale fere ye munye jegulu musikle be senga no be commission d'attribution ko fo ale yo bogolonchi ko ofle golonchi
ci nga fatriba ka fola ako fe mun be no buga ma ni fi ko ni kamana gambi nyama ebe na ka fo ko munye jekulu nyana akachi jekulu munye ni bara jugu nke jekulu munye commission munye ni bara jugu nke nga transition ni nga atoko ni nga anogo ko a commission ko ako nga fese ko so mamunu be ka fo ku unoba akola nyama ko nga sika ko so ba fatriba ka fola ako ko munye nyugu ako ni nyanga sebe ko lawuli mo munye directeur de l'office malien de l'habitat nyama ebe na ka fo ko ale pana ka ba ajora la e jora tadaka kalfa ma wala ma wala sa bara nunu saka sika lu be sika to mina ka fatriba ka fola me to kuna atrawuli ako ko indabina ne biche nyama ebe na ka fo mata do asaka sika li meta bolo muna ko waki sira ko mal do mugu ira nyinga enquête ko aklasira de wa enquête abe tabolo jume kambi ko e jamana fama no ba ashim ko tanaka ma ko fo ko boka mal do ku la do ne ko sobe ko sabga ni fulugul ma ko muna ke sobe me 400 maw ko sebe ko no afoni flani anya sama ka bon nouvelle origine ale kono to kuna atrawole ale sebe ngala marma ga nyama ibunya obala bata jarambi foki wali mando minya away kado awni Niger ka frontière datugulu ata arranger angana oke away kado ambi feren de bali udenyini ni ala sonama abinye ala ka jey abinye o aya fologo betana do abinye ni ala so Mamadou Bassouma aka wati manja ato manja abe flaka mea Mamadou Bassouma ni me tia kambe me ka do fay dia do fay aba me o kodum bida yimbe fu ko be nani fulfulde alame Mohamed Bassoum hali Mohamed Bassoum obe wati joni o mojayde ti o wati de so wati fu o haram de Bassoum haram yo de abana ayame manyana Bassoum haram yi ndo ambita ambise nya ay kado burama keta kumambe sebe ngono sebe menno ko amako le combat ndo ikulo dale de mbe na fasiri minta kele iben na mungelia commentaire bati 0 commentaire 0 flana e mi ntenyiniga manyana ni yenyiniga nti jabide ayi agata aisha yenyo fomewa anyo amfamu folo na mudron me na mungelia flana ntenyiniga agata eka chebi afula abia ala te boya baba bia ni e baba to ka fo be che ko fo de bien ne imamu ndo minya aweka do fasiri do be wati do bi ka talika gele minya aweka do natiki yere adabo kuna funi inga chari abedi ochuko kele ni o de sira tigala broma keta akumambe akumana sebe ngono sebe minangwa makoli komba ko minya aweka do usazu mamudu diko minya aweka do usazu mamudu diko ka akumana nazarakadu ako j'ai décidé de ne pas parler parce que la population se retrouve dans ce qui se fait nyere décision ta kamaku sabu fami mbeka ke aywa oye jamana dew nyere la ka kunglinai mu yere soro kono ye kuma famia ndo kuma yiti kuma jugo koyi alame ako minye aweka do coordination mimbe na bekel ansar anika do ujengo na boluko fo kare do martikalo klem go san 2022 centre international de conférence de Bamako we nywa soroy ako ka do ka fo cérémonie do kera no cérémonie de lancement na betalike aweka do pacte social mbise ka to gela mimbe na be aweka do maliko no fambe fe kerengere ne yala yoro mimbe na be aweka do sigide on fo gundam anito moktu famve fo ka bembe sika ke ka fo bisika ke be ani kilinya bisika nya soro chugo ako ningoi anyama ya ba kundambe kadi mami ma no ye pare naji o ye imam awekado Mamudu Dikoy ayere koni ayere keni awekado okorona na imam ay fuli ale tonne ayota ko lase aminu be no lu koni be ka ke so buye be ani kilinya o ka sezi jamana fandani nani befe ayata ka lasuma kerengere ne yala minu ya wele no be coordination de kel ansar na bu ko fo anu jenyo ma ingonnana imam awekado aye awekado mado kala nyi ayolu do ayolu jabi akwa libe fe ka femi fo faso donyi ka famya o ti do wore koyi ko aweka do aletika kuma fem vlad kama aletika kuma imam folo imam ya jira ka fo ko ale jetimine ke jetimine mi ngono nana ale yisezi kisiki ka nyema na bo kala jeluke kana nye ka fo malien de famba be bebi yero soro aweka do femi be na be ka keni wati laba nungo nana bebi yero soro akonna na ako même si je ne suis pas d'accord et puis nyo yoro foto o Canada ale no ya soro nfela côté masoma ako aweka do je respecte ce choix o kan ngulena no ka haklina yi ale ba respecter
yekuma famya fasiri kaba ako hali bi minya awai kado ne jatemine ke minye ningo bela jilenyi ako ode ato alema son kumama ako flana yemi ako ale imam ale beka awai kado jatemine ke ale beka awai kado majigini masiku ke kanyeshi masa Allahu ta'ala ma ale ka jamana min no bale wele jamana min tabulo na kechugo jamana min yerebe ale jorna ko jamana min yerebe awai kado obela jilen safe ako de sira tigela ale ba do siga tala jamana yi wati na yi kumbo ka ko amina bo gele ko nan fendo bi bo awai kado min bi kese we ka awai kado agele nu ko to sisi na be na bo fendo bi bo min be anga oko bela jele ko la chien ko kuma ka ba nyini so de befe beki yere nyiniga wa anga laje gele nyem miye yalsa minya awai kado fere obiseka soro awai kado ko nu na chuko ale malien de bela jele weli beki jo ijoro la ifili mingera beki ka fili do min bi se ka to yelma bi se ka do ko nu bela jele na ka ba nyini foto de on ve beka don ka fo kabi lawale bambi domina iko bi ndogo wati be maminu be minu ngolo ka giri ulu de be awai kado ko nu ulu de be ako bela jele ulu de be ajama ale ko ni bulo anga na fili de anga na tanyere fili kele min be anga kele minge anga na fili anga kele la de o de sira tigela ya jira ka fo anga anjugo an adversaire minyi anga nyini ango don anga na ta kele kundaun ke akechu kele kundaun ke otela anga fere de nyini yalsa be ani kilinya be fere de nyini bembe yoro mi ango de nyini abana o de na fakabu pew abana yekuma famu ya de aha awo fasiri ibitana e dondoni odo iba kalan dondoni odo kase ka famu ya mo kase ka famu ya abikati ola ni mamin tara fasiri insa o ba don ka fo Mamadou Sibalamini mamina today ika folente ya kala akalan jugula abada kifen baraka abada ako minye imami digo aya jira ka fo ni tradition min fleni wati do wati min gonnana malien de kan gabbe an kan gantero di nyoma ka do dakelenfe ka bod dakelenfe ako sabu minye awai kado ni ngonya an ganga wati de laje wati min gonnana an ganga do an kuglida minye an ganga tasira min fe an yerda mo an antaka di nyoma ako ni nyereje min fleni ni akera awai kado no ye ben kliya sinziri ndam ni tomoktu yan fa fe ako minye awai kado Mohamed Aga Amani ale kunye premier ministre ko jamana ngonnana ale fana kumbe minye ni ngo bela jilenye awai kado ye fere ani dabalike Mohamed yere welelike ko jamana famo ku jo ujoro la yelsa minye gele min be nabe ka shuru ko non fe mo kan wati bela jile fali jugui ani benga ni waliya ko se ka dabla chugomi ko ningu ye fasiri burama keta ka fasiri du abora sebe ngono ko min nango ma ko le combat o ka bidon boli diko éclairé nyama ne ya fiengi kana fe ngora fo ay ne ko l'éclairé do awa ko no abora le combat ko ne ka fasiri ta bana beta do l'éclairé la di ay wa bashite bismillah ngata ni ko ni abla nya boyoro mi nya blay ma fe faraka wantina fe faraka malik tribune ne ba le sema ka gerana ya bogo kema fla ani bishegi ani woro malikero do de abata ni jugo ndela bana parce que ko yimbi jugo mina bi kanu bawo ni de bawo ado yere bu datigila de anga ne baba ne ma nyugo yede ma nyugo yeda ko ni ko flani be kuma foga ay ale ka digu ko ma dugu hui ale ma ta dugu aya famya abe ko famya fasiri nun flene tuma do hali ya bibuli ere kan wati do amba ta ka lateme onni a commentaire utikile ya ka me tindura bana abeketi wala tindi angomi sigatala anga tebeni babu ye ameta mali tribune ne ba le samaga gerna nyama ni ya boko kema fla ani bisheki ani wore ka be bi trata do mama sikolo kile muga ani fla sa muga ani fla nanya na bete ko ke fakasa ay camera be ne de ka wa bete kana mine on akla ngabna mini bismillah ati songami angata nyama ibe na ka fo ko munye ko mo bali way ka tie jugo te boala de anana seder waraba seder waraba nana seder waraba bismillah angata nyama munye ko era mammo folo ka ba ko munye jega klatugo obiga nyeni ere ko matem ere ko ma kotem na akofora irzo malende ko somata de téléphone mobile nyama oluka jekulu ba mumbe odo de e jekulu mi orange ni Move Africa Maltel mi ugoshi fa fara ko million chama de soro milliard chama abe milliard gilbodi milliard keme ani milliard biolom vla ani kili usubu war masoro folo de boy war masoro amasoro folo bismillah Fatriba ka fala muye ere mako tem nyama bano ye Adama Traoré ngali to mi o sigira akoro na folo kasabe mu na ngole fla ka fota no be chef war milliard keme ani biolom vla ani kile nyama no obo kofo ko nya folo na asorla ko abina ka toji Fatriba ka fala muye
MC aya ko mun 2012 e makabi 2012 ne bala ka foko mun barade fer o mun e mako temu ani Orange Mali ko kata fara mun mauvais Africa Maltelka a gele ko abu ni nyonche ko ka ko san 2015 ibina ka foko mun kiribo mun be commune katla o jabi boga bin ka foko mun Orange ko kata fara mun Maltelka o jelaki binu ka ko mun sefawar milliard keme ani biolom la ani kile ku ka ngo sara bolo ko fe ko mun amadi ko milliard kele ani million keme duru ko ni société flano be Orange ko fo ani ngata fara mobe Africa Malitel o kan patriba ka fola ako jabi bina ka bi 2015 o wati nga abini sanche nyama be na ka fo ko munye sangolon vlaka ani osoro ali bi juru ko chadlondo munye erkoma tamunne Orange ni Malitel ni nyanchira la ko wadi ko amasaka soro patriba ka fola ko munye wulika jo chaman kera munye entreprise mumbe ni wati na danka mako Orange Mali foka fara mobe Africa Malitel ka nyama ko syndicat jakulu munumbe olu yere barabla chamanga ka siding chaman ko obroda ku ko dusmaka shi ko yira o sabaga olu ya he ka foni aklina munna talen fle critique la ko bolo neta Orange mo Africa Malitel ko chef war milliard keme ani biolon vlan kelen ku ko sara ko no o sara la ko sigata la ko olu bita chômage la ko olu na bara obla Sénégal nunga korfoye nga fatike ba ka fala mo ni ero ko matem nyama ba no de Adama Traoré ale ko ni ayira ka foko o babu mu vlan ya nyama ko tsiga ke tukoshila ka foko wari mana sara ko abarakala ko tamu ye chômage la ko wa ko o tsega ke abada ko wa ko yoro rafela tsega datugu ka fatike ba ka fola ako yiningale mu no to mi ma chama ne ngoni save bi o de savoir milliard keme ani biolon vlan kele nyama na asor la ko akomna ke tuji mu nyama bay no be Adama Traoré rekoma tem nyama ayeja war ma se folo de e ma fa Adama o war ko ma se folo Adama Traoré tea docteur wallahi billahi fato madu ni ala cem fato madu wallahi ba Adama nyinga ay o che ma foko Adama de ya awo ale de tenye mai wa awo ngo en fato madi Adama bola Adama la ay mi ko na koy ay mi ko koy Adama docteur Adama an fato madu kuma nyana awo an fato madu o kele docteur Adama mba do e kontege ci manyana sabu Afrika jekulu min fo jekulu ne kumba kono ibba kono sikatala wa yere mo bo kono koy ay parce que nta do mi en bo kono amun tunno debi mbi benga na ka haramu ngu be jekulu ngono wallahi mbeka ay no ni ya fo wuli baldo jekulu min fle wallahi ne kumba kono ne rendi o min ke ni jekulu rendi o mi ke en 2012 de 2013 2014 no kana abere non dama bode docteur ni nga ba don awa Adama Traoré an gumba kono mais an bora mais 600 millions kemeni biolon vlani ko kuma milliard kemeni koy biolon vlani kele mon père ambe na lende Adama ambe sira fe jekulu ambe de atuti genyo wallahi okay ndogo yele ko te koy amina lela be kan bin fi mam ntege jugu de kan wallahi ni Allah ay ba kono jekulu ne ya réunion atuti ga ba ibula voilà sikatala de donc ni wari ko damrena mbe o kana yene muya le problème mamuni ya tuti o kana yinu ko na yinu ko atla to tinyere milliard kebele biolon vlani kele bon c'est facile à o kana no milliard biolon vlani kele wo de madro abana keba to ko do fewere la kele ne bo de ma klal to mo ni wallahi iga ko fiye di ni wallahi amay ibina ga bogo mi Adama Traoré ka bogo de willa baba Adama ale ni seder waraba obinyana ani Maliker ani Kebe Yusuf obeka fawli page la ani ado seder waraba nale nyuma la batew bismillah nyama ibina ka foko mi Adama Traoré no be ere mako tem nyama ba oba akofo akoni ayira ka fo Musa ka ngoni na achiro lutiga kono nyama ko sikata la ko mama de be ka foko e consommateur mama de be ka fo kibe bara ko ngene ga duru sira fe ma kigi sigina ka fo kibi tasoro akona la koy munya Adama Traoré e ko matam nyama ba ya ida ka fo ko munya Musa kai nyama abena ka daga bana projet o labe abena ka entrepreneur o labe wala sa munya chômage o sika kala ka bo jamana ko na to muna wa ali jamana yere ko fena bini tasoro munya Musa kai na ka bena projet o labe projet o et pourtant o kai ne parce que aminu be shako projet nun don war ko dron de banje abana wallahi ay shako projet ko ni bo donné wallahi wari dron mais mugu dron ala mugu de ti imani ga plan tracé to no warti c'est zéro
ano to she mara ko tukuma nyama ibodo wallahi abana ibodo ne o te wuli abada jode est-ce que adama kan numéro ere kunte de kun jo folo nan klele mo wari mana folo wari mana jo folo wari ga tun d'accord ne war cira ibe tuna ni ki bara mara soro dron ko war tuna iba fonyi amon ba fi il faut me informer ibe balga message chama bonjour tonton bonjour mon père hali adama ka so ne ba rodo abana ne tara adama docteur Blali minga halin ta dado ndogo abana ni ga ko de bolo koy on ta te bila ko nay koy wallahi kuma temo aw ya tutige wanda manya ka fo ko mi kala dawra fem kama wallahi no mu ga soro ne ma saka duwa ko de akana duwa ko de koy mo wonalla gabe dugo ga wari daga chufu eli diko wari klanchu ko manyadi ka klanchu ko de manye di ko kote ne bi wolon vla de kele kele ne be kele min dima lebe ka ga kele goni ndo nanga herebe mina ala ko latige société nunu ga wari sera nanga here bodila awe ala ko latige no tenye min vie dugu chama be ne re tara dugu minuna min ya awe ka do répondeur o ko ne o tisara abeti awa dugu chama be ne tara yoro mina abe foko vous êtes sur le répondeur de tant. Veuillez laisser le message. Oh, fin before. Dorme tetige kun. Mais yoro mina beti kun ni yere ye kololike. Na koko tik. Le bip. Ko tik dro asura ayika. Waso ay tanta kida. Ayika wardun. Machine akun. Wallahi waso chama beti. Machine akun. Mais ya ba befo bu. O wasoro atigera. Asa machine binan kunun folo ere aba fo jogori se woni keleni am bokew awa ngwele ibe wele kedro ngwele o basoro we do o atati ko lawo ay ni ki wera ka aboy do na atati ke on na songo bela o so bela bela abe anya ma ya foto ko ne mali rete o ko akunde sa de akra fa jamana be mun ate jamana shila ka fo ko de pondere be sra awo an wo rofo de wallahi an wo rofo ko so be ko ngala jani akli sigatala kosobe manifi nyama kani yere kono bara joro ile jama de ta joro kosobe ndo ambita mbise ndo minya awai kado gela mimbe aundala nanzara kwa mako crise économique minya awai kado songo no yedda dum ni fe songo wi lube ka yele ay kado ka fo minya embargo obe anka joro na kunna joro na kuina na kanyeshi muma minya sungulu ba awai kado oko ni beka na ijo sungulu here kalo sungulu minya awai kado sadaka dibo kalo sungulu debe nyoko kalo akwi kado ka fo minya awakle dama debe an ni sungulu bayi awai kado oni nyanje sungulu ere gelari min flene ndo way kado ka fo dine matrafa bo ani dine kanu bo joro le do kosobe to mali kono gela min be an dala o dugulente machila gela sinsine be an ga kembe so buye population nyira awai kado a joro le do ko ne jete mineke dine ere sijimbere do awai kado o yesungulu sungulu bayi na manye ka fo ko be kana se de famille chama be wati nunyi awai kado de pasu wati di sabu ni kumbe keme fla dun ni sungulu bayi ngonna na ibina keme woro dun kelma bakele ibo dun ko kuma na depension olu do de bi faruka na soro awunga belebele no usa sumare aya fanyi ko sungolo yin awai ka do moins de dépense sungolo yin o kalodi na famiyara ko nyumana nga kle dama sirama ko ne be na sungolo bayi awai ka do bino dambe ba mali bayi ngonna na ndo abeka na se wati mi embargo ko ni o shurulembe awunga shuba to mawfe no bi communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest na bo ko fo ani union monétaire ani union économique et monétaire ouest africain no be yumo na bo ko fo akwanga jamana ambe awai ka do anglumbe an karafe jamana nun chamana ina fo lu fana glumbe awna chugumi onu duye jete mineke frontière chama be minun datukule do be ni sedewo jamana nun nyanje mali be gelea dola gela mimbe ni yumo fana no yo gelea no yo opembe awai ka do anguna ndo ni gela nun bela jelle farale nyaka abi ye fanjama fe sabo hali ministre so do be ni tara ibai ka fo ma do be oluko ni bu dama shwe ka fiye ko gelea awai ka do ko be jamana kono ba gelea abe oruka ndo ambo bela yelse ka seka ko to ere bela jelle noni minya awai kado Ukraine kele ofana nana do ko bela jele sabu irisla ka kembe ka wulika jo minge Ukraine nofe ofana kembe ko lolo bayi minye taji do fara lo kan fam bela jele fe bi do fara le taji ka onna na keso bu hali transportu minya awai kado bulifeun duguni nyonje ali bamako ere kon nana alaban do na fara awai kado ni bela jele ka kuma mbi do ni mene ko bi population uluko ni beka awai kado unyema na bo
ka jamana marabaw de lajɛ jango tɛ kasɔdani na min ye CEDEAO mo u bɔra anw fɛ yan o kun jɛra cogo min a ma dogo maa si la nin bɛɛ de ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ ka jɔrɔna ko ba o ta ka ɲɛsin aw ka dɔ population ma an bɛ don min ko bi fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ sunkalo a bɛ se ka nɔgɔya cogo min Fasiri filɛ Demba Konte a ka fasiri don Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la Nouvelle Horizon Demba Konte foli bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ ɲɛma mun ye kule combat ne ba ale sama ka gɛrɛna le funéraire ale kumalen don a kɔnɔ a ko mun ye an ka taa mun ye siraban kasara an ka taa o kan i bɛna ye k'a fɔ ko an ka fitina yelenba mun bɛ yen n'an ko a ma ko Ablaye Jabate i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kunu i ka taa la nɛgɛ in taa wagati ko mun ye Ablaye Jabate k'a ka mun ye bolimafɛn ko a kɔni ye accident kɛ a fɔ biso ye ko min ye ninnu ye terimaw de koyi CEDEAO waraba Ali Kɛr Adama Turew Eli Diko ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn koyi ninnu bɛ ɲɔgɔn ki ka ɲɔgɔn gosi awa a dan ye sɔsɔli ni ɲɔgɔn bilasiraw ye koyi n'o tɛ sini i bɛ tila ka taa sɔrɔ sini u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ daga kelen da la ninnu bɛ ten dɛ o de kama depuis CEDEAO waraba nana ne b'a dɔn attaquement bɛ yen bi ne y'a dɔn walahi kabini ne CEDEAO waraba in jatigɛra CEDEAO waraba an ka foli bi ala ka ni sababa bɛn ɲama mun ye an ka fitina yelenba mun bɛ n'a ka ma ko Ablaye Jabate Ablaye Jabate ale kɔni tɛ maa dogolen diɲɛ bunakun kɛnɛ kan bilen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye a ka mobili ko kunu a ye accident kɛ dɛ nɛgɛ ta wagati artiste Ablaye Jabate ko mun ye siraban kasara kɔni ko o ye a sɔrɔ nka mun ye ko in siran ko a bonyana a maa siba ye kosɛbɛ koyi o sabu kɛ maanifin caman ye kɔrɔfɔ caman fɔ nka ko in kɔni ko o ma kɛ ten mun ye an ka fitina yelen sa n'o bɛ Ablaye Jabate ko fɔ ɲɛma siga kɔni t'a la ko mun ye sen yɔrɔ dɔ kɔni ko o karila Fatigiba ka fɔ la a ko mun ye tɛnɛndo n'o bɛnna masikalo tile 26 ma nɛgɛ tan wagati ko mun ye an ka artiste musicien n'o bɛ Ablaye Jabate ko fɔ mun ye a ye siraban kasara sɔrɔ mun ye Bamakɔ ani Tɔn ni ɲɔgɔn cɛ la o la i bɛna ye k'a fɔ ko pont mun bɛ yen n'an ka ma ko Bani pont waati mun na sa ko mun ye Ablaye Jabate a ka mobili kɔni ko a bɛ ka na o waati kelen na sa ko ani carte dɔ fana ko o taara ci ɲɔgɔn na ɲɛma a kɛra sababu ye mun ye maa caman kɔni a kɛra sababu ye maa caman ye kɔrɔfɔ caman k'o fɔ nka an bɛ don min na n'a fɔ bi accident bɛ kɛ waati min na a y'a sɔrɔ Ablaye Jabate a n'a denkɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔnin bɛɛ ko mun ye Ablaye Jabate de a taara ka taa hôpital ɲana kɔrɔfɔnba n'ale bɛ Segu Fatigiba ka fɔ la an kɔni bɛ don min na n'a fɔ ko bi siga t'a la mun ye Ablaye Jabate fari in ka kusa kosɛbɛ wa mun ye ko in a sira bonyana a masiba ye koyi nka fɛn mun kɔni jɛlen don ko mun ye yɔrɔ dɔ kɔni ko o karila n'o bɛ sen yɔrɔ dɔ ko fɔ ne ma ko o karila o bɛɛ lajɛlen Ala tanu ye kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye le combat kɔnɔna la funéraire ale kalimkala tigi i bonya o b'a la Ablaye Jabate a bɛ se dɔnkilida la kosɛbɛ a ka dɔnkiliw ka di n'a b'i don i kan ni cɛba bɛ don i kan ni cɛba jara bɛ don i kan balawu mɔgɔ in bɛ don i ka so dɔgɔ y'o ma seri kabini ne ye sinima da la bi limaniya k'i la n taara so ma sigi ma jɔ dumuni ka haramuya ne m'o dun